بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كورو بونا فلا إني بمنايا تربا جتيلا كو بمنايا شوية ويجنيا شوية فنا أو كتير كو بمنايا شوية كو شيء فنا يجندوي بمنا كتير ما في جا ولا يكون نيجي كوربورين تفهم كو بمنايا شوية كشيء يجندوي bon بونا شوية okuma gachanga akuma gacha aywa d'accord akuma gacha okuma gacha nga cɛ kɔni ye gino ye sabula cɛ fɛn bɛɛ man ka dɔn i ka kɛtaw bɛɛ man ka dɔn mɔgɔw fɛ fɛn dɔw bɛ folu ka to sutura la naamu o b'a to e yɛrɛ bɛ lakana naamu sabula n'a bɛɛ fɔra i minɛli tɛ gɛlɛya bilen naamu i kɛlɛli tɛ gɛlɛya Allahu akbar bon cɛ dun man ka kɛlɛ cɛ dun se man ka sɔrɔ cɛ kan kuma bɛɛ ka da cɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ kan ka sigidaw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ cɛ ye dutigi de ye ale de ye mara ɲɛmaa ye naamu n'i kɛra ko mara ɲɛmaa da bɛ se ka kari o la nɔgɔya la a kuma ka ca o de kama fɔ ko cɛya ye gundo ye Allahu akbar fɛn dɔw bɛ yen nɔ i yɛrɛ kelen de bɛ sinsin olu kan naamu walasa maa kana olu dɔn ni ala k'an kisi ni ka kira ko bale bɛna k'i la wala mɔgɔ bɛna i kɛlɛ u ti yɔrɔ minnu dɔn i bɛ se sɔrɔ n'o yɔrɔ ninnu de ye est-ce que a gundoya de taa suya yɔrɔ ye bon n'i ka ko faamu cogo don a gundoya de taa suya yɔrɔ ye ko dɔw bɛ olu kan ka to gundo la bilen ayiwa tubarikala awɔ n b'a kun jeni mun ye ko subagamuso ko cɛ tɛ cɛ gansan ye o ye tiɲɛ ye mun na an bɛ subaga dɔ min na siɲɛ caman o ye ɲɛ filatigiw ye naamu mɔgɔ minnu bɛ ko wɛrɛw si dɔn n'i la ko dɔw naamu ka d'a kan suba bɛ se ka ko caman kɛ naamu k'a sɔrɔ ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o kɛ a bɛ gundo ko caman dɔn kosɛbɛ naamu o cɛ ani cɛ wɛrɛ tɛ kelen ye parce que i b'a sɔrɔ nin kuma dɔ a muso ka gundola ko ninnu a bɛ bɔ olu caman kalama naamu i b'a sɔrɔ ko caman bɛ kɛ dugu kɔnɔ su fɛ gundo la muso bɛ se k'o kibaruya caman las'a ma naamu ale kunnafonilen don ka tɛmɛ tɔw kan naamu a bɛ ko kalama ka tɛmɛ tɔw kan o de kama a fɔ ko subagamuso cɛ ni cɛ wɛrɛ tɛ kelen a gundo de ye nin ye a gundo de y'o ye ayiwa tubarikala ayiwa bisimila ayiwa bi ye juma ye naamu masikalo ye tile 4 sɔrɔ san 2022 fasiriba y'o sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ naamu an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye tubarikala faamuli ka se ka sɔrɔ a ko la alhamdulillah a fɔra ka ɲɛ info matin ne yɛrɛ bɛ dɔ bɛ a jɛlɛmugu b'a la kunkolo ba o ye jɔn ye a bɔlen don sema ɲɛmɔgɔ fɛ Bilal Gacheri fɔ awɔ ne tɛ mɔgɔ ninnu dɔn ka ɲɛ ale tɔgɔ ye Bilal Gacheri n'ale kɔni don n'o kɔni don o de y'a tɔgɔ ye parce que a bɛ ka kuma sema de kan a ko di ni a ko b'a cogo la ale ɲɛmɔgɔ ja de bɛ bila wala ka kuma lase la komi ne t'u ɲɛdaw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na naamu a fɔlen don k'a fɔ ko sema b'a la ka wulikajɔ kura minnu kɛ k'u b'a la k'u sen da HCA de ye sen da nɔ la o kɔfɛ dugu min bɛ wele ko Ankom ko bamanciw kɔni ye a ɲini dugumɔgɔw ninnu fɛ ka f'u ka taa ka bɔ yɔrɔ ninnu kɔnɔ ani waati dɔɔni cɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sema ka wulikajɔ kura ninnu ko gawutɔ min bɛ wele ko gawo lamabore k'olu kɔni y'u ka kumaw lakile ka jira k'a fɔ u bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ logement sociaux dili ko la ko cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni seginna u kɔ l'essor faso ka fasiri ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kunnafoni di cogo sira kura dɔ dayɛlɛ la sariya ko siratigɛ la mɔgɔw minnu mago bɛ kunnafoni la sariya ko siratigɛ kan ko a wele ko hakɛw kunnafoni ko a kɛnɛ dayɛlɛ la ni mɔgɔw mago bɛ sariya kunnafoni la ko a bɛ se ka sɔrɔ o sira ninnu kan nɔgɔya la u b'a di ma ɲɛmaa la wa u b'a di fu de wa bon
o da ni gali yoro mo ampe privilege ka bedi ah fango don fo nga ko abisika soro o sram no ni o famu ni weleli ke o badi fu ani taro badi fu o musa kada bora o ka fon bon alni musaka bi bo la la funo kara weleli musaka yi naam c'est au centre d'appel de weleli voilà centre d'appel de c'est go weleli ke wi jabi weleli ci do d'accord weleli ko sra o ko mo mo nyangatara o luka hakko bisika duma ci gomina ko ciaka da kuran me wala ko agence do ko bi songana bla CV gr no la ablay mtalike tien talaw mu tien kanga di munuma mo ko no bina faso ye olu ka tien tala ko strategela ko gela chamambe u furmusu kan minu ceunta yana ko strategela ayu le 5 ala jira ka foko nyakli baw kon tare no ka réussi segere o ko yela ko bamako ani mosku ko komunu kera sababu kelu mina ke kododo kelu sababu yewa mimi tabike kalabankuru nono feyoro mini bintaraka kan no kalabankuru o ko pour su kon jorola o ka ko la clé ayu o kan femne musu ka nyok me basina durashi stratela o ko mo munu jamana munu ko ne wina takene kan ulu balaji de dona ka bam ambula ayantala ayantala ma Mali d'aujourd'hui ko bi Mali il faut vraiment donner mi get sugo smart ga dable o fane kien ala sementia ka foko sorobu suma muso don mi ko mi kasula bole ka kum bulla o ko tege karaka da kan ko ka blak ta kasula tuwalkal ayaka ko gele ayaka ko gele bro aftimo ko ngo gele ni bolle ka wi mine fu yi ko ngo gele ara de parce que on ba crocher abi kolosi wa do rep ska fara gele kan o se ko jolo ko yara dara sufe ka kana buli ko gele ara sade o kofe sumelu woy may ga furumuso ka konye a nyini ka foko colonel achimi guita fe ko aka uka kashikan aki kludo wala ko yala ku ba fe sumelu woy may ka kasa kumongula konowa o kofe memi talike nyakili min taraka nyesanga telephone di boma habla nan ko akodo kon malaka je ko munum bebe ajukoro ko ma fla kon be no lukanga ta jabilike kirisula no ye docteur Aliou Badara Traoré ani Adama Natume ko lukanga ta jabilike ako strategela ayo même talike docteur Shugal ko kala mayga halemi amet tere nyem ko koroy ko ne nyam gom be no sisa te ko ne funa nyesinendo uluma ko ina ablandan ayo ja amano ni fo ya ngo ni koy ga kanyeni ayo l'indicateur du renouveau ala sementia ka foko malide binani ani duru jati ko lu koni balanembe Ukraine kele kon na ku talaka seka uyre soro ko fe mimbi talike ministre mi yesene do sokuma o ko lu ale kon ye sharado bo ama min ku ye sudi mo ma ko sayna logement sociaux min rafnam talike rpm gelam rpm kon nana ko critique law kon ye ako jalatike ko comité central du parti ko ka kulatikele kon ko o cimetière serati la mo fe mimi talike Bakari Jambu ali minali kula ajira saka foko mo kon bala ka murtili faruda yeli maneni wati nuna sene samian natain o fi Niger kon nana ko Sénégal ko ne wulendo ka ujo ba fe do ka bo jisonla nyina gafe muto go indépendant kenyere alekoli ajira ka foko mimi talike masala kene do lagini kera ani ka sementia pare na mo fe ka ko sen fe ministre mi sen fini tu ko ko nyine bolima colonel Sadio Camara ko ale ye nyefolike uye jama ya ko kene ka fini tu bala ka wuli ka jokuram nu ke ni wati laban nuna asemi yalen no afuna ka foko mo bi faka kusube ka so ya ke ba manchi wale jamana mun kono o jamana tan folo la ko ibaye ka foko Mali jamana nan de yi minu ni mo bi fa kusube u kono ka sababu ke ba manchi ay
Mali Tribune sementiya k'a fɔ ko hakilijiga bolo ni sɔrɔ ko dɔ ma ba Sine Jara a sementiya k'a fɔ ko wasa jamana ka se ka kɛ a yɛrɛ ta ye fɛn naani bɛ yen nɔ sinsin kan ka kɛ olu kan kosɛbɛ ale ka hakilijiga bolo ɲɛsinnen don taabolo ninnu ma Mali Tribune kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sira dilanw siratigɛ la ka dɔ fara musaka kan k'a sɔrɔ min ka ca ni baara kɛ musaka yɛrɛ n'o ye surfacturation ye ko Sevare ni Mopti sira ani Kaye ni Sandare sira o ko sɛgɛsɛgɛliw talen don ka ɲɛsin olu ma ni waati na baara hukumu kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Eniya Ibrahima Kamara ni ale y'a yɛrɛ jira k'a fɔ ko ale de ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ko pôle économique mɔgɔw bɛ ka a nɔbɔ kosɛbɛ u b'a fɔ ko a ɲininen don k'a bɛ wasa ka minɛ Mohamed Magasobani ale ye Mali dege karamɔgɔ ye Samata Sow ka dege karamɔgɔ ko wajibi a fɔra a ye ko a k'i da di kuma bɛɛ tɛ fɔ comme bi a ko a bɛ kuma a bɛ kuma min tuguni bi a ye mɔgɔ wele 10 heures ko bɛna o ko conférence de presse b'a bolo a bɛna kuma Lala na yafa ɲini maaw fɛ ayiwa a bɛ kɔni an b'a lajɛ yanni midi n'a ye mun fɔ an b'a fɔ jama ye le réveillon i y'a fɔ kililu cɛ dɔ n'a y'a ko kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma o tɛna fɔ o jigi kɔ inchallah ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Dr Choguel Kokala Mayiga ani Ablaye Diop ka kumaw ta la ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuma dɔw la k'u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ u ka laseliw hukumu kɔnɔna na ko o kuma ko jumɛn de b'a la ka kɛ walasa min b'a to ka hakilila ninnu ka fɔtaw tɛ kelen ye ko dɔw la o kɔfɛ min tali kɛ Jalakɔrɔji CSCOM la u ka kɛnɛyaso a jira sa k'a fɔ ko u ka ko ɲɛnabɔ jɛkulu kɔrɔ n'o ye ancien comité de gestion ye o ka jira la k'a fɔ ko u ye baara dɔw kɛ ko fiɲɛ b'u la dantigɛli sɛbɛn dɔ ye u jalaki o kɔfɛ sa Banamba mairie ko jalaki dɔw talen don ka bi a kan lahala dɔw kɔnɔna na ko a yɛrɛ fana ye jaabili dɔw kɛ k'a ka pereperelatigɛ dɔw di a ko siratigɛ la walasa jama ka se ka faamuli kɛ a bɛ na nin ye sɔgɔmada kunnafoni teliw ye an bɛna lajɛ tilegan fɛ k'an nɛ don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ tubarikala Bamanan Andre bamananw ko don tɛbɛlɛ don na waati tɛ kelen ye o tiɲɛ yan Bamako baarado tun bɛ yan mɔgɔw tun bɛ balo a la ka sababu jɔ a la ka musow furu ka den sɔrɔ a kɔnɔ mais o baara n'i ko i b'a kɛ bi baara a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ et puis baara donnen don mɔgɔw b'u ɲini o tiɲɛ i bɛ lampo dɔn lampan kɛ pétrole bɛ kɛ mun lampa yɛrɛ tɛ ye sisan bon dɔw ka so kɔnɔ lala fɛnkɔrɔ mara dɔw bolo fɛnkɔrɔ mara ni tamasiyɛnw ni fɛnw kama n'o tɛ n'i donna du la hali n'i taara tɔgɔda la n'i bɛ lampa ye yɔrɔ min na i bɛ chinois bulu ni de ye sisan ni chinois tɔrɔsinu na lampo yɛrɛ hali pétrole yɛrɛ n'i taara kare la i t'a sɔrɔ ni pétrole yɛrɛ yeli famana dɛ bon o lampa tun bɛ yan fo a b'a fɔ lisiel o lampa mɔgɔw tun balola lampo dilan la ka lampo dilan o y'u ka baara ye ka verre fɛɛrɛ ka lampo verre ni mèche fɛɛrɛ ka lampo dilan o de tun ye baara ye mɔgɔw bolo parce que lampo tun bɛ yɔrɔ bɛɛ a tun bɛ marché sisan non seulement lampo tɛ ye n'i ye lampo mara a dilanla tɛ sɔrɔ i ti mèche sɔrɔ i ti verre sɔrɔ yɔrɔ si lampo yɛrɛ tunnen don sisan k'a fɔ i bɛ lampa yɛrɛ ye lampa kɔni tununna o tununna voilà awɔ tɔsi kelen ne ka tɔsi tun bɛ waati na k'a sɔrɔ tubabu chinois tɔsi ninnu ma na tɔsi dilanla tun bɛ yen awɔ ni tɔsi mun dilanna n'a tiɲɛna i bɛ taa d'u ma u b'a dilan yɔrɔ la a bɛ tila ka mɛnɛ ni verre kari la u bɛ verre falen k'a d'i ma awɔ u dɔw tun ba yɛrɛ tun y'o o baara fana tunnen don sisan n'i taara i sigi k'a fɔ i bɛ tɔsi dilan bi i bɛ mɛn dɛ o tiɲɛ montre dilan tun ye baara ye du kuturu bɛɛ ka baara de tun ye montre dilan ye montre dilan la tun bɛ yɔrɔ bɛɛ atelier de réparation de montre tun bɛ yɔrɔ bɛɛ sisan montre cɛkɔrɔba bɛ ko montre bɛ taa dilan siɲɛ kelen siɲɛ saba siɲɛ naani ka na n'a ye mais sisan ni montre tiɲɛna an b'a fili montre dilan o temps yɛrɛ t'an bolo sisan montre don yɛrɛ temps est ce que o temps bɛ wɛrɛ bolo sisan montre don est ce que ne ni montre don ne y'an tɛgɛ a tɛ sa man ja san tan voilà montre couture yɛrɛ ye 200 ye sisan n'i ko i bɛna dilan minnu dilan dɛ i b'o fili ka dɔ wɛrɛ de ta o tiɲɛ mais hali kelen kelen kɔni montre dilan la kelen kelen bi fɛn na suguba la sisan parce que montre dɔw bɛ yen olu sanga n'u ka classe kosɔn fo ka dilan mais ka taa montre dilan kun fɔlɔ fɔlɔ
o kɔni o tɛ bilen k'a fɔ i ka baara ye montre dilan dɔrɔn i tɛ fɛn wɛrɛ kɛ a bɛ gɛlɛya i bolo mais a kelen kelen bɛ yen ne terikɛ dɔ bɛ Sako a filɛ nin ye commandant da la ale kɔni b'a dilan sisan ancien commandant da la mais k'a tun bɛ kɛ cogo min na o banna a naaninan a kelen kelen bɛ hali sisan mais olu fana bɛ mɛn tile kelen u tɛ lettre kelen sɔrɔ poste b'a da la mɔgɔw de tun sigilen don lettre sɛbɛn kama k'a sɔrɔ téléphone ni fax ma caya mɔgɔw bɛ taa ni ne b'a fɔ sɛbɛnni kɛ n den n bɛ taa poste ba da la o y'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw bɛ i b'a fɔ u b'a sɛbɛn k'a d'i ma ka poste i b'a dɔn poste k'a bila lettre sɛbɛnnikɛla fana olu se k'u balo ka baara sisan téléphone ninnu ani ko mun cayara fax yɛrɛ dɔw bɔ a la téléphone subahana téléphone mun bɛ sisan maa yɛrɛ ti téléphone an bɛ ɲɔgɔn wele dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn ye i den bɛ a bɛ Faransi a bɛ Espagne i b'a wele dɔrɔn a b'a bila WhatsApp a bɛ ɲɔgɔn ye i b'a fɛ ka mun fɔ bɔ fɛ lettre sɛbɛn o fana sisan nafa t'a la. o ye tiɲɛ sisan kɔni i bɛ min sɛbɛn i b'o fɔ mɔgɔw ye téléphone fɛ waati dɔɔni kɔnɔ i tɛ wuli ka bɔ i sigiyɔrɔ la aw bɛ ɲɔgɔn ye fana a bɛ se ka ɲɔgɔn ye fana yɛrɛ a bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko a bɛ n'a fɔ kow teliyara kow yɛlɛmana hali poste fana ka badakiw ci n b'a fɔ badaki ci bilen nka sama minnu bɛ ci sisan a bila yen badaki kɔni tɛ samaw bɛ ci ka gafew liburu ni sama wɛrɛw ci ka bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na mais a lettre lama kɔni lettre lama o nɔgɔyara a bila o nɔgɔyara kosɛbɛ sinon waati dɔ la berseter sugu b'a la aran de bɛ kɛ k'a sɔrɔ téléphone ma ca mɔgɔw bolo téléphone bɛ du la mɔgɔw b'a dɔn kin kɔnɔ ni téléphone b'i ka so kin bɛɛ b'a dɔn téléphone bɛ so mun kɔnɔ mɔgɔw b'o dɔn o kin kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa rendez kɛ ka rendez-vous kɔ bon André n b'i wele 13h i bɛ taa Tourela la i bɛ taa i sigi n'a sɔrɔ u bɛ André u bɛ na téléphone d'i ma i n'i ka mɔgɔ bɛ kuma o bɛ dabila sisan n'a banna dɔ wɛrɛ bɛ wele o bɛ tun bɛ kɛ yan Bamakɔ yan a bɛ kɛ Mali mais ko yɛlɛmana sisan mun de bɛ yɛlɛ ko yɛlɛmana nin fana baaraw fana kɛra pour que mɔgɔw ka lafiya a fana tɛ taa dɔw ka ɲɛkumu kɔ o tɛ ka t'o la sabula u b'a fɔ ten ko gerekura bɔ tɛ ɲɛ wɔyɔ kɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛ ka kɛ walasa ka mɔgɔw lafiya misali dɔw tɛ lettre sɛbɛn bilen ayi dɔw tɛ téléphone dilan bilen ayi dɔw tɛ radio dilan bilen lampe dilan bilen nka kunnafoni nka sɔrɔlu fana nɔgɔyara sisan dɛ tɛ ka t'o la an bɛ lanba minnu bɔlen don sisan olu yelen ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ fɔlɔ kan fɔlɔ lanbanin kan dɛ kow bɛ ten ni waati yɛlɛmana an fana k'a lajɛ ka yɛlɛma waati nɔfɛ voilà donc o de tun b'a fɛ ka hakili jigin dɔrɔn nin bɛɛ tun bɛ jinɛ hakilila ɲumanba don ayiwa o kuma kan bɛn Tarawele awa jite